wulila hôtel Lafia la n'i ko hôtel Lafia wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafia Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafia. Hôtel Lafia ale filɛ nin Sevare bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafia ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafia référence do. K'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw lase wa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye fédération malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn maliyɛn ka dunan kunbɛcogo ɲuman maliyɛn ka jɔnkolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in ja kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labanbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn badenya ani keleya taamasiyɛnba ye. Avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa u ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. Cakɛda mun sigilen bɛ adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali kama Mali la n'a bɛ fɔ a ma ko autorité de protection des données à caractère personnel APDP u kɛlen don ka wulikajɔba daminɛ Bamakɔ suguba kɔnɔ wulikajɔ in laɲini ye jumɛn ka ɲɛfɔli kɛ ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ani ka suguba kɔnɔ mɔgɔw dɛmɛ ka formalité déclarative ka se ka o musaka sara ka sɔrɔ wuli ka bɔ o sigiyɔrɔ la formalité déclarative bɛ se ka ta vidéo surveillance kan a bɛ se ka ta gestion clientèle kan a bɛ se ka ta gestion de la paix kan o n'a ɲɔgɔnna caman missionnaire ninnu u labɛnnen don APDP gilet la ka APDP badge d'u ma ka tila ka ordre de mission officielle dilan ka d'u ma formalité déclarative ninnu a musaka bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sara trésor paye fɛ trésor paye ye falandɛrɛ dayɛlɛlen jamana ɲɛmaaw fɛ walasa jamana kɔnɔdenw bɛ se k'u ka redevance bɛɛ lajɛlen sara ka sɔrɔ k'u ma wuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la trésor paye bɛ labaara i ka téléphone ou bien ordinateur fɛ o musaka ninnu saralen a jagoyalen don APDP agent kan u ka reçu d'i ma reçu min sanfɛ i b'a ye i ye musaka min bɔ i y'a bɔ kun min na QR code dɔ b'a la i bɛ se k'o scanner walasa ka a sɛbɛntiya k'a fɔ k'i ka sarali ɲɛna APDP b'a da jamana kɔnɔdenw tulo kan k'u ka agent minnu bɛ terrain kan u labɛnnen don ni gilet ye ka tila ka APDP badge d'u ma ani APDP ordre de mission officielle nin wulikajɔ in fɛ APDP bɛ ka service gɛrɛ jamana kɔnɔdenw na walasa adamaden tɔgɔ la kunnafoniya lakanali bɛ don ba la an ka jamana kɔnɔ. Filɛbaw ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn bi sɔgɔmada in na an bɛ nɛn na
n'o ye lundi ye avril kalo tile 13 san 2026 fala shawali tile joli bi e ɲinɛ n'o ko ni shawali dun banna bilasirali sun fana banna ye dɛ n'ale kun cɛra kɔni bilasirali sun ko kuma tɛ yen tuguni kuma tɛ nin waati na diinɛ ko kuma kow ka ca sɔgɔmada in na an bɛ taa Tumutu min ye wolomasiri tabaw u kun ye cɛden minnu ladon joli la tile 40 olu ka joli banna pewu maa ninnu yɛrɛ u ka denwuli tɔgɔ kɛra Sebun Agaw Fangu Numu ye fala ye ni cɛkɔrɔba in a fana ye tubabu kɛlɛ Tumutu mara la dɛ i ma takubaw ko mɛn wa takubaw kɛlɛ ale de fana y'o kɛ a bɛnna janvier kalo dɔ ma o fana tile 14 maa min don maa nin tɛ han burudamɛ ka gun kan bonyamasigi kɛra sa k'ale tɔgɔ ta ka da zecɛ in na Moritanigaw u yɛrɛ ko jɔngala ko min ye ko Gogi k'u sigilen don an ka dugukolo ka fala ye ni Mali ko a b'a ka dugukolo bɛ minɛ maa bɛ sigi bi wa hali karisa ninnu b'anw ka dugukolo kan a fɔ de man di nka a ka ɲi Mali yɛrɛ ka sariya sunba la ale yɛrɛ ko ten ko fɛn o fɛn bɛ kɛ n'o bɛ na ne farafinna ka kelenya ye ale tɛ tɛlɛ da maa la o la n'o bɛ se ka kɛ ka ɲɛ ale b'o o di n'an bɔra yen Keɲebakaw fɛ yen polisilakaw ye wulikajɔ kɛ ka tɛgɛ da seginama dɔw kan ninnu kɔni kun ta kun kɛra u ɲɛ taara ye Jakarta jɔlen wa u ye dugu telefɔni bɛɛ suɲɛ ne yɛrɛ kun bɛ Keɲeba wagati la ne ka telefɔni dɔ tunna k'o a t'u bolo ye dɛ an ka tila ka weleli kɛ k'a lajɛ fala ye n'a tɛ yen Benin kalata tun bɛ yen kunungo jamanakuntigi min bɛ fanga la bi n'ale yɛrɛ sen tɛ ko in na fala ye a ko baara kɛcogo ɲɛna Burukinakaw ka musaka fara ɲɔgɔn kan ka jamana dɛmɛ ani k'i ka sigidaw sanuya o baaraw bɛ senna Burukinakaw fɛ yen min ye Iran ni Etats-Unis ka baabu ye fala ye a ko kɔni a kɛlen don sɛkili sabasiri ye nka min ye Pakistan ye ale y'a ɲini u fɛ sa u k'a to kuma ɲɔgɔnya ka kɛ marifa kana ta fɔlɔ ne ma min faamu Trump ko ale bɛ détruire interdit ma o la o tuma se dɔ b'ale ye yan a b'a sɔrɔ pankuru dɔ bɛ tɛmɛ a ka sira dɔ fɛ kɛ n'o o fɛn n tɛ ne ma nin faamu dɛ fɛn min se bɛ e bɛ ka kɛlɛ kɛ k'o ɲini hali bi nin kɛlɛ in kɔnɔna ka du fala ye kɔkan kibaruyaw an b'olu kɛ k'an ka ko dafa nɛgɛsoboli n'o ye Radio Mali ta ye Jamutene ale kɛra ɲɛmaa o la 3 ale y'o cɛ ka k'a kun an n'an da don o fana na sɔɔni sa k'a bɛɛ lajɛlen woloma a bɛ se k'a faamuya cogo min na sɔgɔmada in na an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛnnenya k'a di an lamɛnbaa cɛman n'a musoman bɛɛ lajɛlen ma Dabakotoba an b'a fo maliyɛn don a sigilen don Faransi nin waati n'a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri bɛɛ kɛ kun ye malidenw bɛ se ka dɛmɛ cogo min na monsieur le maire n'o ye Jalafarakaw ka maire Seru Sako k'a n'a ka dugudenw bɛɛ lajɛlen fo a ka kafo bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na min ye Sajula maire dankan ye an b'a fana fo k'a waleɲuman dɔn an yɛrɛ ka maire kɔrɔ sigida 4 n'o ye Siriman Bacili ye an b'a fo ka Sori Kɛmɛso fo Bayiba mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ ale fana kɔ i ye Amadu Gasama ye domaine kɔnɔna ka foli ta ka ɲɛsin ale ma sɔgɔmada in na Segukaw fɛ yen Dɛnɛnkɔrɔkaw an ka foli bɛ se olu ma fala ye Barawuli mara la k'u bɛɛ lajɛlen k'u ni sɔgɔma ko min ye bi ntɛnɛn ye Ala k'a tile diya n'u bɛɛ lajɛlen la. Mali, Burkina, Niger, AES jamanaw, olu ni Faransi, u ni Algérie, u ni Maroc, fala ye baabu jumɛn bɛ olu kunga ni waati in na. Cɛncɛn fuga jamanaw, n'o ye Mali, Burkina, Niger ye, an bɛ se k'a fɔ bi olu kumakan kɛra kelen ye ka ɲɛsin République démocratique Saharawi ma, sabula Mali n'o y'a sɔrɔ ale kɔni kun bɛ ka jamana in lakodɔn hali bi tɔ fila kɔni n'o ye Niger ni Burkina ye olu kun bannen don nin ko in ma juma tɛmɛnen avril kalo tile 10 san 2026 o kɛra o dɔgɔ duman ye bolodi sɛbɛn fɛ senfɛ min kɛra kunnafoni ye Bamako yɛrɛ kɔnɔna yan Nasser Bourita Marokukaw ka jamana ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ minisiri
ani anw yɛrɛ ta n'o ye Ablaye Diop ye Fala ye olu ye baro sigi kɛ ka kuma danganamaya bɛɛ lajɛlen ye hakilina yi maa ma falew ani kɔlɔsilikɛla minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ a ma maaw dabali b'a Fala ye nka Mali a jɔyɔrɔ kama a bonya kama Mali kelen in ale de y'a to ni farafinna ka kelenya tɔn b'a Fala ye n'a tun ye Saharawi lakodɔn a sen fɛ Maroc y'i senbɔ pewu k'i bolo fila da sen kan ka bɔ Union Africaine na k'a ka baaraw jɔ yen o Maroc kelen Fala ye a ka lasigiden mun tun b'an fɛ a y'o fana wele ka conseil affaire to yan Maroc kelen funun kɛra cogo cogo ani Mali ni ɲɔgɔn cɛ Fala ye a ma sɔn ka kɛ dilekibɔ ye k'i firi Mali kan koyi a ye ko kɛ ni fɛɛrɛ ye o Maroc kelen bi Mali y'a yira sa ka fɔ ko kuntilenna o ka hakilina ka kɛ ni diɲɛ seleke naani yɛrɛ ka taabolo ye ko a bɛ tugu o kɔ o baaraw ka se ka kɛ faamuya bɛ ko in na sabula n'i ye ko in yɛrɛ ta k'a lajɛ Fala ye jamana minnu bɛ yen bi n'olu bɛ k'a fɔ ko Sahara lakodɔnni ko ta nasira fɛ o de ka ca ni minnu bɛ yen bi n'olu bannen don ko in ma koyi tiɲɛ don Algérie n'a kɔladenw u caman u ye nin wulikajɔ in laɲini kɛ nka bi bi in na jɔrɔna tun bɛ maaw la min na Fala ye o ye k'a fɔ Mali filɛ nin min kɛ nin k'i bolo mɔnɔbɔ Maroc nɔfɛ ko yala k'o tɛna na kɛ degun ye wa degun jumɛn don ko ka ɲɛsin Algérie ma maaw y'a yira k'a fɔ ko min ye cɛncɛnfoka jamana tɔw ye olu bɛ nin ko in na a mɛnna k'a daminɛ Burkinakaw fɛ yen jamanakuntigi caman minnu tɛmɛna olu tile kelen da kelen olu ma sɔn fiyewu Saharawi ninnu ye Niger fana bɛ o cogo kelen na Mali de la yan sa anw de kun ko n ko ayi n ko min ye nin ko in ye anw ni Algérie ka di ani Algérie ta tun ye diya da ye Fala ye min ye su t'an fara tile t'an fara an bolo tun bɛ ɲɔgɔn bolo nka a nana ye k'a fɔ anw ka degun a jubaju ye Algérie ye ko sa in na san 2024 an nana ye k'a fɔ dasiri min dara an ka Tenza Watènekaw fɛ Fala ye a ma dogo maa la dɛ maa minnu y'a baara kɛ bolo ja yer'u la nka ka kɔn bi ɲɛ Mali wolomasiri taba tun ye ŋamu da kabini kumajan san 2011 san k'a fɔ ko kɛlɛkɛcɛ minnu filɛ n'u bɔlen filɛ nin ye Libikaw fɛ Fala ye k'u taara u ni lakuwa kosɛbɛ Polisariokaw fɛ yen ka sɔrɔ k'u kunna anw ka jamana kan bi bi in na mun bɛ ka fɔ Mali ko ko ale ka kelenya a ka yɛrɛma hɔrɔnya Bamaɲɔni jugawale kɛlɛli maa mun b'olu yari ka Fala ye n'o bɛ se ka to ɲɔgɔn fɛ cogo di ɲininkali bɛ yen o de la bi bɛɛ y'a yira sa k'a fɔ ko Mali ye sira min ta o de sira ɲɔgɔn tɛ wa o de sira ye sira min ka fisa Malidenw yɛrɛ tɛ dɛ a ka fisa min ye diɲɛ yɛrɛ taabolo ma Fala ye sabula n'i ye Mali ni Maroc ta k'a lajɛ Fala ye i bolo kuru Maroc masakɛ min filɛ fanga la nin ye n'o ye Mohamed Sise Fala ye a mamuso ye Tumutuka ye Maroc a yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a bɛ ka dɔnniya min ɲini fo k'a dɔnkala kari k'o sɔrɔ a fɔ Tumutu Fala ye ko caman bɛ yen bi an tɛna an da don o la sabula min ye Maroc ni Mali ye Fala ye ni tun ye Segu ye u tun bɛna hiji kɛ yan han sabula olu fana ye kira bɔnsɔn directiw ye han minnu bɛ fanga la Maroc awɔ nka jamana min y'u sɛgɛn o ye Espagne de ye Espagne yɛrɛ waati min a b'a ka donkan sigi la ni diɲɛ kun ka d'a la a ye jamana caman terekɛrɛ Fala ye bi de ɲɛ bɛ Espagne ni na kana Espagne ni lajɛ ta dɛ Fala ye a y'a tile kɛ diɲɛ kɔnɔ koyi se caman de tun b'u ye ala anw yɛrɛ ka tariku caman bɛ yen bi a bɛ Espagnol kan na n'i taara Tumutu n'i ye manuscrits la i b'a dɔn o la sa waleya min kɛlen filɛ nin ye juma tɛmɛnen k'a bɛ fɔ nin de ma ko tare tare nka Fala k'an kan k'an kɔlɔsi mun na n'o y'a sɔrɔ AES jamanaw bɛnnen don kelen na k'a yira k'a fɔ ko min ye Sahara ko ye k'u t'o la Maroc ko la fɔnkɔɲɔgɔn Algérie ko la fɔnkɔɲɔgɔn bɛ yen dɛ Fala ye ka da mun kan février kalo tɛmɛnen tile 15 n'a tile 16 min ye Niger jamanakuntigi ye Général d'armée Abdramane Tchani ale ye tile 2 taama kɛ ka taa min ye Algérikaw fɛ yen taama in senfɛ Fala ye ale ka tile 2nan o bɛnna Faransikaw ka jamana kɔnɔna lakana jamana minisiri n'o ye Laurent Nunez ye o nali ye o maa kofɔlen ani Tebboune ye ɲɔgɔn ye a nakun tun ye mun ye o y'a sɔrɔ Algérie ni Faransi yɛrɛ k'u furukufurulen don ɲɔgɔn kɔrɔ nka u y'a yira sa k'a fɔ ko taakun tun ye mun ye fɔnkɔɲɔgɔnkɔw ka bɔ ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka ɲɔgɔn faamuya taabolo dɔw la kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye cɛncɛnfoka jamana minnu filɛ nin ye kɔlɔlɔ bɛ se ka se o ma Algérie fan fɛ ani olu yɛrɛ Faransi fan fɛ u ka jɛ k'o baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ o la sa Laurent Nunez
ale ni tebu ni ɲɔgɔn ye o y'a sɔrɔ tebu ni cani kɔni tilara pewu ɲɔgɔn ye la cani ka visiti o kuncɛ don n'o kɛra février kalo tile 16 ye fala ye o kɛra maa kofɔlen nadon ye Algérie n'o bɛnna ntɛnɛndonya dɔ ma ani tebu ka kumaw ye tali kɛ mun na fɔlɔ k'a yira tebu na aw filɛ nin ye ka baara dɔ kɛ nin ye min ye gafe sɛbɛnna dɔ bɛ yen aw y'o minɛ k'o bila kaso la fala ye maa kofɔlen o ye sansal bɔli min ye a y'a lajɛ aw ka fɛɛrɛ sigi a bɛ se ka bila cogo min u y'o bila fala ye nka min ye bilali ye sa Algérie yɛrɛ sɔnna k'a di alimanw de ma alimanw ka wulikajɔ n'u ka cɛsiri senfɛ maa kofɔlen bilara tile 2 yɛrɛ la a yɛrɛ b'a la k'a bɛna na plainte don Algérie jamanakuntigi contre la o a kɛlen don ka fan bɛɛ kɛ sɔ ni mahɔrɔni ye ko fo ale de ka wuli k'i ɲɛsin o ma Faransi ministre ka taakun kun fɔlɔ ye o ye fala ye a filanan tun ye mun ye fɛɛrɛ ka sɔrɔ bi cɛncɛnfuga jamanaw la o la a ɲinina Algérie fɛ sa fɛɛrɛ ni dabali fɛn fɛn b'a bolo a se ye fɛn fɛn ye Algérie a k'o bila sen kan Burkina ale ni Niger u k'olu jaso k'o gɛrɛ u yɛrɛ la u n'olu ka baara kɛ Mali ka bila gɔn kelennabilaya la fala ye k'a to a yɛrɛ ma pewu min ye Sahara ko ta na sira fɛ fana Faransikaw y'a yira k'a fɔ ko ni Maroc da bɛ file kelen na o la ko ni Ala sɔnna a ma min ye Mali taabolo o sira fɛ ko ɲɛ bɛna sɔrɔ o la nka min bɛ yen n'u fila kɔni y'o faamuya k'o dɔn o kɔrɔ de ye ko min ye cɛncɛnfuga jamanaw ye n'o ye AES ye ko n'u m'u farati n'a kɔra ka sigi a bɛ kɛ degun ye olu Faransi ma wa a bɛ kɛ degun ye min ye Algérie yɛrɛ ma o la sa a ɲinina Algérie fɛ ale ka fɛɛrɛ sigi sen kan Niger ni Burkina k'olu sɔ gɛrɛ a yɛrɛ la ka fɛɛrɛ bɛɛ labila sigi sen kan yaasa baara min bɛ se k'a to sa Mali bɛ to a kelen na o wulikajɔ de senfɛ fana a yirala k'a fɔ ko kelen sira fana k'a ye tuguni min ye Faransi ye ale y'a ka jujukɔrɔjɛw daminɛ tuguni nka ko in fɛɛrɛ min bɛ Faransi bolo fala ye a fɛɛrɛ k'i ladimi k'a sɔrɔ i m'a dɔn ko ale don nka a bɛ taa tɔnɔ ta ɲɛfɛ e sigilen don e ni maa dɔw bɛ baara kɛ i ni maa dɔw jɛlen don olu bɛ fujinɛ ka da i kan a bɛ kɛ yen na ko maa minnu don i ɲɛ bɛ minnu na i kɔrɔ olu tɛ dɛ a laɲini kɛkun ye min ye u bɛ se k'a tɔnɔ sɔrɔ cogo min Faransi kɔni ka lajɛ in senfɛ n'o ye Laurent Nunez ye a ye min fɔ Tebu nin ye o de ye k'a fɔ Tebu nin k'a dɔn k'a fɔ n'u ni Faransi m'u bolo fara ɲɔgɔn kan u ta ye a ɲagama ye ko in na AES jamanaw min ye maa 70,000 o b'u bolo u bɛ dugukolo 2 ɲɔgɔn ko kilomètre carré kan min ye sɔrɔw ye u b'u fɛ yen n'u kalawula ɲɔgɔn na ka sigi sen kan ka taa kɛ fanga ye Algérie ale worodugu yan fan fɛ fala ye ko Algérie k'i sigi ni dimi ye don nataw la dɛ Faransi kɔni bɛ ka Algérie su Algérie fana bɛ ka wuli ka jɔ kɛ o la sa AES jamanaw olu yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko min bɛ sen na kɔsa in na ni maa min ye Burkina jamanakuntigi ka kuma jate minɛ a ko fɛn dɔw bɛ yen olu tɛ se ka fɔ kɛnɛ kan u bɛ ka olu labɛn yaasa u ka kuntilennaw n'u ka taabolo bɛ se ka kɛ kelen cogo min AES jamana sabaw u kɔni y'a yira sa k'a fɔ bi min ye Sahara ko ye o banna u fan fɛ sabula Mali ale sɔnna ka na tɔw ka sira fɛ nka o bɛɛ la Algérie fana bɛ wuli ka jɔ la ka hakilinaw di ka kow da yira Burkina ni Niger la min ye Burkina Niger fana olu dun b'a dɔn k'a fɔ k'u ni Maroc fana ka di degun t'u ni Maroc cɛ kɔlɔlɔ t'u ni Maroc cɛ u ni Maroc bɛna se ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka o bɛɛ la Algérie bɛ k'a ɲini ka fɛnw yir'u la min b'o u la nata ka tugu ale kɔ ko nin kɔfila jɛgɛya bɛna laban wa a bɛna to sen na wa ɲininkali bɛ nin yɔrɔ in na nka jamana bɛɛ lajɛlen fala ye diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ wuli ka nafa de kɔ dɛ o la sa AES ɲɛmaw basigi ni jateminɛ ani hakili jagabɔ o kan ka kɛ u ta ye an ye kibaruya laban min sɔrɔ fala ka kɛ ni nin ko in ye ko ni Ala sɔnna a ma don nataw la AES ɲɛmaw u bɛna jɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan Algérie ko kungun n'a ɲɛɲɛ k'a da yira ɲɔgɔn na u taabolo bɛ kɛ min ye a la u ka o dɔn wa min ye Algérie yɛrɛ ye fana min y'a la degunmayɔrɔba yɛrɛ ye bi o ye k'a fɔ de musaka min b'a bolo a tɛ arabu jamana bolo han se min b'a ye a ɲɔgɔnna ka dɔgɔ ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da o ma dɛ sama mɔnɛ bɛ dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé
fo ka taa se kuran ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la. n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ kɔnti la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden nɔ fɛ. aw ye mɔnɛbɔ yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn. ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. sama mɔnɛ i yɛrɛ ta. awɔ i yɛrɛ ta ni i yɛrɛ ta ye. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na. compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye. kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama. a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na. Somatra e ka kari, Somatra ne ka kari, Somatra anw ka kari. o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako, Segu, San, Moti, Kucala, ka taa se Sikaso ma, Keɲeba, Kita. u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani, Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma. Somatra fiɲɛ foroko, Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la. Falaye n'an bɔra Mali, Algérie, Maroc, Faransi ka ko la an bɛ segin ka taa Tumutu. Wolomasiri tabaw olu ka maa minnu tun bɛ yen n'olu bɛ lajɔli la kɛrɛnkɛrɛnnenya la tile 45 kalan kan ka kɛ maa minnu kunna olu bɔra Tumutukaw fɛ yen. maa kofɔlen ninnu u ka GTA tɔgɔ dara Sebun Agofondongomo la min ye bolofara sabanan min sigilen don dugukolo ko kunna n'o ɲɛmaa bɛ Seydou Bassirou Ɲaganu bolo silansi ye. samedi kalo tile 17 u ye jɔnjɔn ta ka di u ma k'a yira sa k'a fɔ bi min ye GTA Sebun ye dateliya la a kɔmana n'o ye Dawuda Suguna ye k'u ka wuli ka jɔ n'u ka cɛsiriw k'u yɛrɛ bɛ se ka k'u yɛrɛ nin waati in na kɛlɛdaga kɔnɔna fala ye u bilalen don u kan ka se k'u labɛn jɛrɛ in kɛnɛ ka sa maa minnu bɛ yen n'olu ye kalan in kɛ ninnu maa kofɔlen ninnu kunna GTA ninnu bɛ lajɔ yɔrɔ minnu na Tumutukaw fɛ yen u bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan maa kofɔlen ni tɔn yɛrɛ jɛrɛ in tɔgɔ dar'o la n'o ye Sebun ye ale yɛrɛ ka denbaya tun bɛ yen n'o ye Risa Agi Sebun ye a den ka taa se maa mafalen caman ma Tumutu gouverneur Bakun Kante a n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen tile 45 kalan kɔfɛ a yirala sa k'a fɔ ko ninnu kɔni u na bila kɛnɛ kan sa u ka se ka t'u jija Wolomasiri tabaw ka kɛnɛ kan stagiaire minnu filɛ nin ye fala ye an dara n'u ye ka t'u fili binjalanw cɛla ye ka na k'u to k'u kana dugu kɔnɔ an y'u ɲɛw siri ka marifa d'u ma k'u k'o monter wa an dara u taara n'u ye an da avion ko in na dɛ ka taa maa don avion kɔnɔ k'i fili u taara o la ne ma t'o la fala ye o kɔfɛ u nana n'u ye dumunikɛyɔrɔ la n ko mɛ an y'a f'u ɲɛna n ko ko min filɛ nin ye nin y'a daminɛ dɔrɔn de ye aw kan ka kɛ maa jɔlen de ye maa minnu bɛna wuli ka jɔ kɛ Wolomasiri tabaw ka gun ka don nataw la tiɲɛ don aw ye sɔrɔdasi ye nka an bɛ kɛlɛ min na nin ye a taabolo falenna o la sa yaasa ka se ka lajɔli fana kɛ fala ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye jɛkulu ye sa GTA in u y'a tɔgɔ ta ka da Sebun Agofondongomo la n y'a f'i ɲɛna cogo min maa dogolen tɛ kɛlɛdaga ko la an ka jamana fana kɔnɔna na min ye kɔrɔnfɛ fan fɛ takubaw kɛlɛ ale de y'o kɛ ani nanzaraw fo ka se sɔrɔ ka nanzara caman bɔrɔntɔ a waati o la sa ɲɛmaa ko min y'a to ye tɔgɔ da nin na maa ma falen don maa min don a y'a jeniyɔrɔ f'i jɛrɛ in kɛnɛ ka ye min ye Tawudenikaw ka gouverneur ye Général Abdurahmane Ould Meidou ale fana tun bɛ yen a ko k'a nisɔndiyara kosɛbɛ ninnu bɔli la u yɛrɛ min kɛ bɔli kɛnɛ kan ka min yira u la k'o bɛ soma sama bɔ a ko ale bolo sɔrɔdasikɛ san kalo 12 n'a fɔra an ka taa o k'a sɔrɔ i labɛnnen don k'o de ka ɲi k'o fɛɛrɛ min donna ninnu na ani yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ fana an bɛ dabolo min na bi k'o tɛ dabolo nɔgɔman ye Ould Meidou a yɛrɛ ye général ye a bɛ kɛlɛ dɔ fala ye a ko min ye kɛlɛdagatigi 5nan bolofara min bɛ yen n'o ye Seydou Bassirou ye ko k'a fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la sɔrɔdasi minnu fana bɛ yen k'u k'a bila u kun na ko san kalo 12 n'i bɛ kɛlɛdaga la don o don i labɛnnen ka to ko ale kɔni bɛ se k'o bilasirali d'u ma maa min ye ko in yɛrɛ ɲɛmaaya ye sa n'a b'ale bolo n'o ye Seydou Bassirou ye a y'a yira GTA Sebun maaw la ko sisan kɔni u ni lamina faso kanuni faso dɔɔni min ye jamana taabolo ye sɔrɔdasikɛ kan ka kɛ cogo min na ani sɔrɔdasiw kan ka taabolo kura min kɛ bi ani kɛlɛdaga bɛ hukumu min kɔnɔna na bi
ko o baaraw de filɛ nin ye fala maa minnu bɔlen filɛ nin ye o bɛna na kɛ maa 1000 o de lajora kɛnɛ in ka tumutukaw fɛ yen u kɔni bilama u kan ka bɔ sa ka baaraw kɛ kolonɛli y'a yira fana k'a bɛ taa sibila kɛ ka ɲɛsin sɔrɔdasiw ni dugudenw ma minnu binna kɛlɛdagaw kɔnɔna Mali jamana kɔnɔ waati kelen taa sibila ko ka k'olu ye minnu joginnen don a ma ɲinɛ olu fana kɔ a ye dugawu kɛ k'Ala k'olu ka banaw ban kɛrɛnkɛrɛnnen sa a ye folini ta ni ta ka ɲɛsin wolomasiri ɲɛmaaw ma u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan yaasa nin jɛcɛ in bɛ se ka bɔ cogo min ye kɔmandan Dawuda Suguna ye ni ale yɛrɛ ye jɛcɛ in ka ɲɛmaa ye a ko ko u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan tile 45 in kɔnɔna na lajoli baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra cogo min na fo kana se jɔnjɔn dili ma olu ma bi fala ye k'u y'a dɔn ko kura min bɛ sen na kɛlɛkɛcɛw don dɛ nka min ye baara in ye min jaru ye fala ye ko bɛɛ lajɛlen n'i ka minɛn bɛɛ dafalen b'i bolo han fɔlɔ armée la ni formation ko kɛra fɔ ko bɔn ko an bɛna dɔw sugandala ka minɛn ma ninnu maa bɛɛ lajɛlen i ɲɛ t'u sigi cogo la arme individuelle n'a minɛnw n'a maɲɔgɔnlɔn bɛɛ y'i ta sɔrɔ kalan waati bɛɛ lajɛlen na ko o kɔni o kɛra danfaraba ye wa fala ye ko Zeyin u nana ni jeliw ye fana han jeliw taara tariku daw ye Mali a kɛlɛkow bɛ cogo min na fo kana se nin waati ma kuma tɛ u yɛrɛ tɔgɔ dara maa min na k'o fana ɲɛf'u ye k'o ye kura ye u ye min don min ye sɔrɔdasikɛw ye u bɛ se ka faamuyali kɛ cogo min na Bakun Kante ale ye folili ta ni ta ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaw ma nin lajoli min filɛ nin ye ka kɛ kɛnɛ kan nin ye a ko nin de ka ɲi ni nin tora ka caya tumutu n'a marabolo n'a tɛnkudugu n'a bolomadadugu lafiya bɛ na a ko bɛɛ kɛlɛ kɛra cogo min ni se sɔrɔl'o la dugubaw bɛ ka lakana cogo min yɔrɔ mun na ni degun bɛ yen ni ninnu bɔra u bɛna sɔn ka kɛ ko ɲɛnamaba ye o dugumaw fana bɛ se ka lafiya sɔrɔ Bakun kɔni ko k'a bɛ ɲɛmaaw fo sɔrɔdasiw fana ka dagatigi minnu bɛ tumutu kɔnɔna na k'u bɛɛ lajɛlen fo wa ko dugudenw fala ye ko ka tumutu dugudenw fɔ dɛ bi na k'u tɛ foyi to dugu la han i y'a bilen bɔ u bɛ ko fɔ faamaw ye donc min ye DIRPA maaw ye ni kun y'olu ka sɛbɛn ye u ka bɔlɔlɔsira a tun b'ale sanfɛ Mali woromasiri tabaw olu bɛ wuli ka jɔ la ani Moritani dancɛla fala ye su ni tile don o don u bɛ gosili la Moritanikaw olu yɛrɛ kun kɛlen don k'an ka yɔrɔ mun kɛ n'a fɔ u t'a don sa u yɛrɛ ko jɔn ko Ala ko Gogi t'u ta ye han ko Gogi ye Mali dugukolo ye fala n'anw k'an bɛ dugukolo minɛ ko Moritani yɛrɛ bɛ to yen yan min fɔra anw ye tariku la ni y'a ta ɲɛ yɛrɛ ma Moritani tɛ yen o Sunjata taara so dege yɔrɔ minnu na Tunkaralaka minnu fɛ fala ye olu sigiyɔrɔ u bɛ se ka kɛ cogo di bi ko ye Moritani faaba ye Sunjata ye so dege ye de a kwara yen ne ka dilan ye ka sɔrɔ ka na mais bi o bɛ Moritani kibumajima yɔrɔ de la n'an ka m'an bolo mɔnɔbɔw nɔfɛ dun mais o bɛɛ la Mali yɛrɛ dugukolo hali Alizeri min filɛ ka Alizeri la nin fala ye Mali ye yɔrɔ caman to Alizeri bolo dɛ i ɲɛ bɛ Tenza waati na Mali ni Alizeri ni ɲɔgɔn cɛ a bɛɛ ye kabilaba kelen de ye a bɛɛ tun ye maliyɛnw de ye mais Musa de ko yaasa bɛn ka se ka i m'a ye waati dɔ la u y'a gɔ ATT ambassadeur wele k'a f'u ɲɛna ka kuma tiɲɛ f'u ye dancɛ ko in Mali yɛrɛ de kɔni y'a to yen sinon k'a daminɛ Modibo Keyita la Mali président ma na min ma dancɛ dɔ to mɔgɔw bolo ko yaasa bɛn ni hali kɔsa in na IBK tile la ani Laginɛ tun bɛ mankan na IBK ye mun fɔ k'a ma s'o ma parce que a bɛ Mali constitution yɛrɛ de kɔnɔ farafinna ka kelenya latirali sira fɛ latilenni sira fɛ ni Mali ni maa bilara ɲɔgɔn na dugukolo kama Mali b'a to i bolo donc Moritanikaw u yɛrɛ ko sa ko jɔn ko Ala nka an b'a fɔ fana an ka ɲɛmaaw fana ye wuli ka jɔ kɛ Sadio ninnu ye nin kuma fɔ a mɛnna dɛ Mali misikara jarati fana dugukolo la a tɛna na to maa bolo k'a sɔrɔ se b'an ye sɔrɔko ta na sira fɛ impôt directeur ko a ye baara kɛ ko baara ko a ɲɛna 100 sara la a taara yɛrɛ sɔrɔ 101 na Aluseni Sanu ale ko san 2025 kɔnɔna na sa ko impôt kɔni sera ka baaraba kɛ min ye musaka min sɔrɔ olu fɛ o ɲɛna wa ko min ye bataki min cira sa san 2006 avril kalo kɔnɔna na a yɛrɛ sa k'a fɔ ko min ye miliyari 1,403 buruburu 3 ko o de kɔni sera ka sɔrɔ san in kɔnɔna na min ye o jateminɛ saba sa k'a fɔ ko miliyari 16 u y'o de sɔrɔ ka fara laɲini ale kan n'an bɔra yen an bɛ taa aw ka dugu la fala ye Keɲebakaw an bɛ t'olu fɛ yen Keɲeba commissariat ale bɛ maa min bolo nin waati na o ye Jaturu Danbele ye avril kalo tile 9 ale bolo olu boloda sigana maa 5 ka maa minnu don sa olu kɔni bolo tɛ bin ka wuli fiyewu wuli ka jɔ in a nana sɔrɔ min fɛ sa maa dɔ de nana ka na damakasi kɛ polisiso kɔnɔna Keɲebakaw fɛ yen ko ale ma foyi faamu a bolola fɛnmisɛnninw bɛ ka tunun cogo min u bɛ ka tunun ten
ko sai na ka moto yɛrɛ fana o fana taara jaturu ko bɛ se ka kɛ cogo di ko daminɛna kuma jumɛn a ko k'o ka nɔgɔn a ye layidu d'a ma k'a fɔ sa k'u ka brigade bɛna wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ko in ɲɛɲini brigade bilalen sen ka fala ye ka wuli ka jɔ kɛ u ye siganama 2 minɛ BD o si bɛ san 34 na ani MT o ye san 35 ye ninnu tɛ le nanfa ye tuguni dɛ u bɛ ka balikuya o la olu mɔgɔ filaw Jakarta 2 taara y'olu bolo fala ye Jakarta min bɔyɔrɔ ma dɔn a sɛbɛn t'u bolo foyi t'u bolo polisilakaw y'u wele ka na u natɔ ko marija b'a la u y'o fana minɛ a kɛra siganama 3 ye olu 3 minɛlen fɔlɔ o ye DB ye ale san 19 ye TD san 25 ZD o ye san 30 ye olu farala maa tɔ ninnu ka fala o kɛra maa 5 ye a bɛɛ lajɛlen u ka sɛgɛsɛgɛliw senfɛ a nana ye sa k'a fɔ ko moto 6 o de tun b'u bolo maramafɛn olu ta ninnu ta pistolet mitrailleur fala ye o 2 de b'u bolo a n'a chargeur a kisɛ cartouche 22 o b'u bolo o fana kɛrɛfɛ pistolet dɔ n'o ye farafin dilanni fana ye o fana b'u bolo ka taa fara matériel informatique ni téléphone portable pipɔgɔden kan ani maaw bɛ kunnafoni di ni minɛn fɛn fɛn ye o caman b'a den fana taara y'u bolo furakisɛw a fɔ ma ko cannabis drogue o yor'u bolo ale ni fɛn wɛrɛw mun bɛ se ka kɛ ka bingali kɛ ani ka bayɛlɛmaliw kɛ i yɛrɛ bɛ fɛn fɛn dɔn zominamisɛnnin na a bɛɛ lajɛlen de yera ninnu bolo nin siganamaw sa sɛgɛsɛgɛliw kɔfɛ polisilakaw ka baara banna la pewu fala olu ta ye lamɛnni ye ka sɛbɛn da i kan k'i bila ka taa n'i ye kiiri tigilamaw fɛ yen nin wulikajɔ in bɛ polisi ɲɛma ale nisɔndiya kosɛbɛ n'o ye Yusu Kone ale min ka laɲini ye sa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ contrôleur général Yusu Kone a ko a bɛ ninnu fo nin baara in na sabula ministre Dawudu ye nin ɲini u fɛ min ye Keɲeba commissaire ye jaturu k'a bɛ Keɲebakaw bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la baara min filɛ nin ka kɛ nin ye u ka directeur régional n'o ye Tapa Uri Dɛma Jalo ye ale fana kan ka fo kɛnɛ in kan sabula wulikajɔ ni cɛsiri fana bɛ ka kɛ o la sa a y'a ɲini dugudenw fɛ u k'u hakilina kɛ kelen ye ni maa kɔni b'a fɛ ka polisiw sɔrɔ k'i ye siganako ye fala ye 101 i k'o wele 101 o ye polisiw olu sɔrɔ n'a ye sɛbɛn fasirila maa min fɛ comme Paul Berthe ye polisi direction ba kɔnɔna na ale de ye kunnafoni di ɲɛmaa fana ye an bɛ taa fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka na kɔkan kibaruyaw la. dugu kɔnɔna sigida dɔ la bɛɛ b'i ci la nka baara o baara kɔfɛ laɲini dɔ bɛ yen laɲini min bɛ kɔlɔsili walima bololabila ko fɔ Fatu filɛ nin ye a bɛ baara kɛ BTP de la a ye baara kura dɔ boloda k'a sɔrɔ a ma ko fɔ EDM mɔgɔw ye o nana ni mun ye kuranfili dɔ tigɛra sigida kelen bɛɛ bilala dibi la Fatu ta ye bololatigɛ dan ye wa a dan ma diya mɔgɔ si la nin ye Mamadu ye taxibolila don k'a to mɔbiliboli la a ye kuran poto dɔ gosi k'a kari a ma boli wa a ye EDMSA ka centre d'appel wele a ka nin kɛwale ɲuman in b'a to ka sara wɛrɛ tɛna bɔ a la Mamadu ye fasoden ɲuman ye wa a jan bɛ bɛɛ ka lakana la nka bɛɛ tɛ nin hakilina ɲuman in sɔrɔ Isa filɛ nin ye a bi ka kɛ komi a bi baara dɔ la k'a sɔrɔ a bɛ ka kofere électrique fil de bɔ ka t'u feere kuranko la fɛn bɛ jate kan ka minɛ an kana kɛ Fatu ni Isa ɲɔgɔn ye an ka kɛ i komi Mamadu n'aw bɛ fɛ ka dingɛsen baaraw kɛ aw bɛ EDMSA ka servisiw wele walasa aw kana tiɲɛni don dugu jukɔrɔ filiw la fasodenw aw kana ɲina ka dantɛmɛwalew kofɔ kuranko ta fan na aw bɛ weleli kɛ 36077 la walima agence EDMSA mun ka surun aw la. Fala ye kɔkan kibaruyaw bɛ taa n'an ye Burukinakaw fɛ sɔgɔmada in na min ye sefa wari $243 ye o wulikajɔ sera ka sɔrɔ ka bɛn ni avril kalo ale tile 10 ye u b'a fɔ masa ko faso mebo ye jamanadenw yɛrɛ bɛ musaka min di baara kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ se ka k'u ka sigida la cogo min na u ka yiriwali ko ta nasiraw fɛ ani baara wɛrɛw fɛ u y'a yira sa u ka marabolo min bɛ n'o bɛ bɛɛ lajɛlen ye musaka in farali la ɲɔgɔn kan o ye kajogokaw ye olu mana bɔ yen yaada bɛ sɔrɔ ka da o kan baara kɔni bɛ ka sigi sen kan sa duguden bɛɛ lajɛlen fɛ faso mebo in tɛ dɔwɛrɛ o ye fala ye an ka wuli sa k'an b'a fɛ k'an ka kin k'a dilan
an de b'an bolo fara ɲɔgɔn kan ka pavé wuli ka bɔ yen ka na ni pavé kura ye wa minnu bɛ se maçonnya la olu bɛ na n'u ka maçonnya baara kɛ minnu bɛ se baara min na bɛɛ bɛ na jɛ ka don musaka fana bɛ di yaasa a ka se ka kɛ ka ɲɛ o de bɛ ka kɛ Burkina fan caman fɛ bi wolomasiri taba minnu bɛ Mauritanienkaw fɛ yen u y'a yira sa k'a fɔ ko min ye dɔgɔkun in kɔnɔna na maa caman tun ye kunnafoni di k'a yira sa k'a fɔ ko Mali wolomasiri taba wulu dakajɔtɔ k'u taara don olu ka ye k'o tɛ tiɲɛ ye bi o tɛ tiɲɛ ye sini ko min ye Mali wolomasiri taba bɛ ka baara min kɛ k'a bɛ bila lajɛlen ka kɛ Mali dugukolo sanfɛla de la kibaruya minnu bɛ k'a fɔ ko tiɲɛ tɛ bi tiɲɛ tɛ sini ko wa ko nkalon ko o bɛ kuma in ale la min ye bɛnɛnkaw fɛ yen n y'a f'i ye kuma daminɛ na kunun kun ye jamanakuntigi kalata ye olu fɛ yen Patrice Talon ale min ye jamanakuntigi ye a yɛrɛ taara kalata fala ye nka a yɛrɛ tɛ cɛbɔ ye Zeyi a y'a yira sa ko kalata in taacogo ko a ɲɛna a kɛra balimaya ni sinjiya kɔnɔna na ani basigi kɔnɔna na ko ale yɛrɛ bɔra sa ka kalata a nisɔndiyalenba don wa a ɲɛ b'a la k'a fɔ ko min ye jamana fan caman fɛ fana kalata bɛ ka kɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na min ye novembre kalo ni décembre kalo san 2025 ko ale yɛrɛ y'a lakɔlɔsi k'a fɔ ko kalata labɛn baara bɛ ka kɛ wa min ye a nɔrɔbilaba fana ye a ko k'a ka danaya b'o kan bi a ka danaya b'o kan sini nka a ye namara kɛ nin yɔrɔ la dɛ fala ye kalata ma ban ye ko maaw ka bɔ ka taa kalata o ye yɛrɛ ko fɔ baara banna nka surɔ a yirala k'a fɔ ko min ye bɛnɛnkaw ka kalata in fala ye ko foyi t'a ni farafinna kalata tɔw ni ɲɔgɔn cɛ min ye kalata sɛbɛn dɔw kun bilara yɔrɔ dɔw la k'a sɔrɔ maa dɔw ma se bureau de vote dɔw kun falen don tewu k'a sɔrɔ kalata yɛrɛ ma daminɛ min ye fanga ŋwaradabaw kɔni ka maa min bɛ yen n'o bɛ nin ko in na fala ye o fana sen jɔyɔrɔ man girin kosɛbɛ k'o tɛna se ka mankan ci nin ko in na sabula ni nin ko banna a kelen don a na jɔyɔrɔ sɔrɔ min ye Patrice Talon ka cɛ bɔ o kɛrɛfɛla la libikaw fɛ yen min ye wasabulon ye olu y'a yira sa k'a fɔ ko wasabulon fila bɛna jɛ k'u bolo di ɲɔgɔn ma u ka jamana a fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ sa ko min ye États-Unis kaw bɛ k'o baara kɛ u bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na ka se ka baara kɛ yaasa jamana tilalen bɛ se ka bɔ ko nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye u ka sɔn yɛrɛ fɔlɔ ka nin baara in sigi sen kan ɲɔgɔn fɛ min ye sibiri tɛmɛnen ye fana u ka banque dɔ fana bɛ yen o fana y'a yira sa k'a fɔ ko ale fana bɛna n'a lajɛ ka se ka bɔ fanfilaya la ka sigi fan kelen fɛ Ukraine ni Russie u y'a yira sa k'a fɔ nin waati in kɔni na min ye Ukraine ni Russie ye olu kɔni bɛ ka ɲɔgɔn jalaki kari tɛmɛnen ka kɛ ni waleya cɛjugu ye waleya minnu bɛ yen bi n'o kɛlen don ka marifa da o sɔsɔli baaraw kɛ o la sa paki hukumu kɔnɔna na Ukrainekaw y'a yira ko dasiri caman dara olu kan ko Rusilakaw ma o waleya in o lasabati États-Unis kaw fɛ Donald Trump y'a yira kunun ko kari k'ale bɛna fɛɛrɛ sigi sen kan sa min ye détroit d'Ormuz ye ko ka se k'a datugu tɛmɛli ni segili la bato olu la Iran ale kɔni sigikafɔ sen fɛ ale ma sɔn fiyewu k'i ka fɛɛrɛ di fɛɛrɛ min bɛ bi n'o bɛ ka na sigi sen kan k'a sɔrɔ a ma a sago sɔrɔ Américains olu bolo o kɛlɛkɛw hukumu kɔnɔna na min ye Amérique jamanakuntigi dangan ye J.D. Vance ale y'a yira sa kari tɛmɛnen kunun ko ale bɔra Islamabadkaw fɛ yen ko nka ko ni Iran ma bɛnkan sɔrɔ ko bɛnkan sɔrɔbaliya in t'a yira fiyewu k'a fɔ ko o tɛna sigikafɔ to sen na ko nka ko yaasa kɛlɛ kɔni ka ban ko f'u ka bɛnkan de sɔrɔ ko n'o tɛ ko k'o to tan cogo la ko a man ɲi a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye baro a y'a yira barosigi sen fɛ Islamabadkaw fɛ yen k'Amerikaw ni Iran kɔni bɛ to sigikafɔ in na ko ni Ala sɔnna ma k'a daminɛ sibiri tɛmɛnen na sa fo ka na se kari ma k'o ye kun fɔlɔ ye ko nka k'a bɛ layidu kɔni di olu bɛ na kɛ cogoya sugu bɛɛ lajɛlen na fɛɛrɛ dɔ ka sɔrɔ Iran bɛ se ka bɔ a ka nucléaire ko in na cogo min na ka fɛɛrɛ kuraw sigi sen kan Iran jamanakuntigi u ka gidi n'ale fatura a denkɛ min bilara a nɔ na n'o ye Mojata Kameni ye ko a yɛrɛ kɔni fari bɛ ka fisaya dɔɔni dɔɔni sabula fa in o fatura kɛnɛ mun kan a n'a somɔgɔw caman fatura ɲɔgɔn fɛ ale yɛrɛ kɔni tun ye degun sɔrɔ a sen a n'a ɲɛdaw la maa masuruna minnu b'a la Sawuli y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati in kɔnɔna kɔni joliw kɔni bɛ ka nɔgɔya kosɛbɛ wa a yɛrɛ bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ fana ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka taama kunnafonidilaw ni u ka jamana maa minnu bɛ yen n'olu ka surun ma kofɔlen na fala ye olu de ye kibaruya in danganamaya Irankaw y'a yira sa k'a fɔ ko olu ni États-Unis ɲɔgɔn sɔrɔ ɲɛŋɔɛ ko nka ko bɛnkan kelen ma sɔrɔ ka kɛ ni Américains ka laɲini ye k'u nana u kɔrɔtɔlen don u b'a fɛ ka ko kɛ paraw ni bɔrɔ kɔnɔbila ye ko ka taa n'a ye k'olu fana y'a dɔn k'a fɔ o tɛna se ka kɛ ko ye min bɛ wolo ko ɲɛnama na olu kɔni bɛ to bɛnkan kɔnɔ maa minnu y'u wele k'u sigi olu bɛ olu lamɛn sibiri ka na ka kuma daminɛ ka kari kɛ kuma na k'a fɔ ko k'a ko jɔ ko sabula aw b'a fɛ a ko ka teliya k'o tɛ ko sɛbɛn ye sigitɔ ye sen kan ko o la sa olu yɛrɛ y'u yɛrɛ minɛ ka kɛ ni Américains ka kuma ninnu bɛɛ lajɛlen ye min ye premier ministre min bɛ yen bi ni ale kan ka jɔyɔrɔ bila Hɔngirikaw fɛ yen kalata ko ta na sira fɛ sa ale y'a yira sa k'a fɔ
ko jaabi fɛn fɛn mana sɔrɔ kalata la kɔni ko ale bɛ jɛ n'o ye a y'a yira sa k'a fɔ ko nin waati ŋɔnina sa olu fɛ yen ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kalata in kɔni jaabi kɛra cogo o cogo ale tɛna se sɔrɔ nka a ka dɛmɛ bɛna to gouvernement ye ka baaraw sigi sen kan yaasa u bɛ se ka dɛmɛ cogo min na maa min bɛ yen n'o y'a senakɛ sa Peter Maguire a yirala sa k'a fɔ kɔni ko kɔni bɛ ka wulikajɔ caman kɛ yaasa cogoya min na sa u bɛ se ka se sɔrɔ yaasa jamana ale kana bi premier ministre kɔrɔ ale taalen kɔfɛ kunnafoni jaabi fɔlɔ minnu kɔni kɛra sa u ka jamana yɛrɛ kɔnɔna nin waati in na u y'a yira sa k'a fɔ ko o jaabiw kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna kɛnɛmaya bi nka u b'a yira sa k'a fɔ ko min ye Maguire ye ale kɔni kɛlen don ka jɔyɔrɔ caman sɔrɔ wasabulon ni sigidaw caman kɔnɔna na ka kɛɲɛ ni nin waleya ninnu ye mun bɛ sen na u ka jamana ale kɔnɔna na Kanadakaw ka premier ministre n'o ye Mark Carney ye ale y'a yira kunun ko k'olu tun bɛ musaka min kɛ ka États-Unis dɛmɛ kɛlɛkɛminɛnko la ko minɛn kɔni ko nin y'o jɔlen nin waati in na fɔlɔ ko sabula olu ka musaka caman bɛ yen bi o tun bɛ d'u ma u ka se ka nin kɛlɛ in kɛ ko waleya kɔni nin y'o bannen ye olu tɛna jɛ n'o ye tuguni u tɛna se ka sɔn o ma tuguni wa u b'a yira fana Américains na k'a fɔ ko waleya min tun b'a to n'olu bɛ se k'o kɛ k'o tun ye waati kɔrɔlenw ye k'o banna pewu k'olu tɛna u yɛrɛ to o kɔnɔna na tuguni an bɛ taa fan fɛ an bɛ sɔrɔ ka na farikolo ɲɛnajɛ ale kɛnɛ kan. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin ye wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko nkomi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. Jamanakuntigi tɔgɔ la ale min tun ye Radio Mali mɔgɔw ka nɛgɛsoboli denfa ye ale taara ka taa kɛnɛ ɲɛnamaya baara in daminɛna Bamakɔ min ye boulevard de l'Indépendance la ye yɛrɛ sa ka bɔ nɛgɛ kaɲɛ 9 kɔni premier ministre sera ye nɛgɛsobolilaw tun ye maa 146 ye AES jamanaw olu nɛgɛsobolilaw tun b'a la La Guinée ani Sénégali olu fana ka fédération ɲɛmaw n'u ka nɛgɛsobolilaw olu fana nana fala ye kilomètre 130 an y'o boli waati min na an bɛ ka kareninw fara ne ka nɛgɛso ye chaîne bɔli daminɛ ne ye n da jɔ kɛrɛfɛ ka fara supporteriw ka cɛmɔgɔ jamutɛnɛ k'ale dɛmɛ ni baaraw daminɛ sabula ne b'a dɔn k'a fɔ ko in ti ba o ko in kɔ nka ale kaba ye enveloppe sɔrɔ a tɛ ka ye dɛ a tɛ ka téléphone ta tuguni an ma bɛn o kan dɛ n ko ne ye n place de d'ale ma falaye Sénégalikaw ka nɛgɛsoboli ɲɛma a ko nin ɲɔgɔnna famana ka kɛ nɛgɛsoboli ka kɛ Bamakɔ kɔnɔna na bɛɛ ka Bamakɔ ye directement la télé la ka jama nisɔndiya ka jama bɔ ko nin bɛ soma sama bɔ olu yɛrɛ kɔni nana sa nɛgɛsoboli yɛrɛ tɛ koyi bonya min dar'u ka Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan nɔ u famana ka nin ɲɔgɔnna sɔrɔ farafinna kɛnɛw kan ko ni Ala sɔnna a ma ko an ye juru d'u la k'u fana na se juru sara cogo ɲuman na Laginɛkaw fana ka ɲɛma ale ko k'olu kun ye labɛn bɛɛ lajɛlen sabati nka olu tun ɲɛna de sa ko nɛgɛsobolilaba minnu bɛ Mali kɔnɔ olu bɛna o reposer ka don Tour du Mali la ko y'a to k'olu ka nɛgɛsobolila giriman bɛɛ lajɛlen bila Tour du Mali ɲɛ nka ko min ye baara in kɛcogo ye ko Mali ye min kɛ nin ko nin ɲɛna ko ka Radio Mali mɔgɔw fana fo premier ministre jamanakuntigi tɔgɔ la ale yɛrɛ fana ye nɛgɛsobolilaw fo min ye ORTM maaw ye k'u fo u dɛmɛbaaw kɛrɛnkɛrɛnnenya la anw yɛrɛ b'an ta fara a ka fala ye Seydou Nantume an b'ale fo sabula ale tun ye an wele kɛnɛ in kan nka a y'a sɔrɔ an sen bɛ kɛrɛkɛrɛ an ma se ka kɛnɛ kɔnɔna sɔrɔ a ka maaw tun bɛ an b'u fo sabula u b'u bolo don nɛgɛsoboli in kɔrɔ kosɛbɛ a labɛn kɛcogo la a n'a ko bɛɛ lajɛlen kɛcogo la nɛgɛsoboli fala ye a ko kɔni a kun baabu bɛ min kan k'an ka nɛgɛso boli bɛɛ ni kɛnɛya ka sabati baara kɔni kɛcogo ɲɛna sa nɛgɛsoboli bɛna na ban tuma min na ne ye n jɔyɔrɔ di maa min ma cɛmɔgɔ Jamutɛnɛ ale kɛra fɔlɔ ye nka k'a b'a ye 3 millions min na a tɛ ka téléphone ta ka taa kelen ma dɛ a ka téléphone ta ne de kun jɔyɔrɔ ye fɔlɔ ye ne ka nɛgɛso chaîne ne bɔli cayara filanan Dawuda Jire o fana ye maliyɛn ye fala ye ale bɛ jɛkulu min na o ye RNC ka bɔ Ɲena
ale yɛrɛ kun ye sango ta n'o ye tako fɔlɔ ye ale kɛra filanan ye burikinabew ka mikaela rawele ale fana kɛra sabanan ye k'a daminɛ o jɔyɔrɔ in na sa fɔlɔ in fala ye fo kana se jɔyɔrɔ 20nan ma donbolo kɛra nin bɛɛ lajɛlen ye wa min ye dawuda jire ye ale ye $2 sɔrɔ maa sabanan fana n'o o ye rawele ye ale fana ye $2 sɔrɔ cɛmɔgɔ jamutɛnɛ min ye bɛɛ dan ale ye $3 sɔrɔ tɔw ta y'a daminɛ sa 100 la sa ka taa se fo 20 ma o dira bɛɛ lajɛlen ma ko ka dugawu don ka sa min ye tuuru in ta ko sabanan ye k'ala k'o yira na nka Bamakɔ gouverneur a fana kan ka fɔ n'o ye Abulaye Kulubali ani mairie du district maaw u ye wulikajɔba kɛ ORTM ka nin ɲɛnajɛ in bɛ se ka ɲɛ cogo min na a bɛ dan sigi sɔgɔmada na kibaruya la kibaruya min dira ma Falaye Keyita Ana Jara ani ne yɛrɛ fɛ a k'an bɛn waati wɛrɛ. C'est officiel. Bamako, on arrive. Si tu fais attention, pas moi je vais te gifler. K'a daminɛ avril kalo tile 14 ka taa bila a tile 18 na aw dusukun bɛna nisɔndiya k'aw la sewa ni nɛgɛsoboli kulonkɛba ye an ka jamana kɔnɔ Tour cycliste international du Mali 12e édition. Ni an ka jamana ɲɛmaabaw ka bonya ni karama ye Fédération Malienne de cyclisme bɛna nɛgɛsoboli kɛnɛba bila sen kan aw ye. Bamako, Buguni, Fana, Segu, Kulikoro, kilomɛtiri 624 Mali dugu ni ɲɔgɔn cɛ. Tour du Mali tɛ ɲɛnajɛ dɔrɔn ye, a b'a to maaw bɛ Mali seko ni dɔnko lakodɔn, Maliyɛn ka dunankunbɛcogo ɲuman, Maliyɛn ka jɔnkolo la ani lafiya min b'an ka sigidaw kɔnɔ dunanw ka bɔ o bɛɛ lajɛlen kalama. Jamana ta ɲɔngo o maaw de bɛna ɲɔgɔn kunbɛn nɛgɛsoboli kulonba in kɔnɔ. Burkina Faso, Niger, Togo, Guinée Conakry, Maroc, Côte d'Ivoire, Sénégal, RDC, Guinée-Bissau ka fara malidenw kan ka bɔ Mali fan caman kɔnɔ yaasa ka na kulo in ja kosɛbɛ. Tour cycliste international du Mali labɛnbagaw ko nɛgɛsoboli in bi kɛ bɛn, badenya ani keleya taamasiyɛnba ye. Avril kalo tile 14 ka taa bila tile 18 na a ye bɔ ka caya i n'a fɔ kɔnɔkulu yaasa ka taa u ka nɛgɛsobolilaw kɔkɔrɔmadon.